t'a dɔn ne cɛ tun bɛ na ne faga e sababuya la e nana dugu la yan don min na ne ye hinɛ minɛ a ma kɛ jugu fila tɛ e la ni ne tɛ e de ko kɔfɛ e ka ne cɛ minɛ ne na bisimila e cɛ jɔn bisimila e cɛ mun cɛ jɔn Mina boya no am taga Belgique no fe ama ne da fina na jafno avion no bi no abi yele ni bi yele fo dolo safe kata fo kalola bu kadni ya am taga e bi ya rom fo ataka sira be de Belgique ya entenda os me pare korobo dia abe fe ke gawa ila bon kuna sama tete da me atogera cheti boy de poisa kuro dabla atogera parce cheti que e plane no ko na se fe na se be don quoi ma e flage albira Alou! Alou! Alou!
kɛ mun